Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli bi aw bɛɛ lajɛlen ka sanga ni aw ka wagati cogoya ye aw bisimila bi maya kɛnɛ kan bi maya ni y'o jamukan fɔlɔ ye 2025 kɔnɔna na an bɛ samɛ foli kɛ aw bɛɛ lajɛlen ma ala k'an ka san ala ka caya ka 2025 kɛ an ka san ye ka kɛ an ka hɛrɛ san ye aw bisimila aw ka bi jamukan kɛnɛ kan bi jamukan yɛrɛ kan sa thème b'an bolo bi o ye furusa ye awɔ furusa ye thème in ka girinɛ an bɛna kuma furusa kan dɔɔni sisan furu bɛ kɛ surtout sunkalo kɔnɔ ani fɛn naani in na kɔɲɔw b'a la ka kɛ mais n'a fɔra ko sataw fana de ka ca mun de bɛ na n'o ye mun de y'o caya an bɛna jɛ ka kuma hukumu kɔnɔna na sa an ka mawulili ale bɛna tɔgɔ n'a jamu fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna i bisimila ne balimakɛ. Alhamdulillah. Sey. Ne tɔgɔ ye Sulemani Samake. Sulemani Samake. I bisimila an ka kɛnɛ in kan. Diyara n ye kojugu. An ka bi jamukan bɛ furusa kan. Oui. Ne yɛrɛ bɛ fɛ k'i ɲininka furusa mun de bɛ ka na ni furusaba ye sisan nɔ. Alhamdulillah. N bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka d'aw yɛrɛ ma ani an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen. Bon bi furusa kozu ka ca mais fɔlɔfɔlɔ an bɛ segin kɔfɛ i n'a fɔ an baw la an bɛ segin fɔ kɔfɛ parce que fɔ maliyɛnw k'a faamu fo an ka segin kɔfɛ de bi furu de ka ca mais muso ta man ca quoi. Kuma yɛrɛ t'o walawala an ye dɔɔni. Bi muso furu ka ca mais muso ta man ca. Cogo di? Voilà. N'an seginna kɔfɛ fɔlɔfɔlɔ an ka bamanan na fɔlɔ muso furu kun jateminɛ muso tun bɛ taa du par du kabila par kabila fɔlɔ n'o y'a sɔrɔ ne de tun bɛna muso furu muso tun bɛ di ne ka kabila de ma u b'a d'an ka du ma du bɛ muso di ne ma est-ce que bɛ ka kuma in faamu? Ne y'a faamu. Fɔlɔ muso tun bɛ ta tabiya de la muso tun bɛ ta bɔkolo de la furu fana tun bɛ kɛ tabiya la furu tun bɛ kɛ bɔkolo de la a tun tɛ fɔ ko karisa n bɛna taa muso furu a ye dɛ a bɛ fɔ k'an bɛna muso ɲini an ka kabila ye muso bɛ ɲini kabila de k'a di du ma du b'a di u den ma i b'an bangebagaw ta k'a lajɛ fɔlɔ furu erreur ba de nana Mali kɔnɔ ko ka forcer furu dabila awɔ a kɛra kɔlɔlɔba de mais a ma faamu fɔlɔfɔlɔ ni tun bɛ muso furu muso bɛ di du ma du bɛna muso bila so kɔnɔ maa si tɛ yira ko ne ye muso cɛ ye an balakaw tulo b'an na musokɔrɔbaw tulo b'an na cogo di? awɔ muso tun bɛ furu ka di du ma du bɛ muso ta ka na bila so kɔnɔ muso bɛ se ka kalo kelen kalo fila kɛ so kɔnɔ cɛ foyi tɛ yira a la ko ne y'a cɛ ye don dɔ la a bɛ fɔ a ɲɛna k'i bɛ taa si yan a musokɔrɔbaw bɛ yen o tulo bɛ na o i bɛ taa si yan o bɛ d'o cɛ ma furu filɛ nin ye fɔ dɔ ka kɛ bi anw bɛ diya furu de la n'i ye dɔrɔn i diyara n ye dɔrɔn i forme ka ɲi dɔrɔn i cɛ ka ɲi dɔrɔn n ye jeliba ci n ma n somɔgɔ ci dɛ n ye jeliba ci jeliba taara dɔrɔn a ye woro bɔ an jara ɲɔgɔn ye furu nana ni n ka so diya n ye wagati kunkurun dɔrɔn de ye a tɛ kɔ tigɛ a mɛnnen ba ye san kelen de furu tɔ bɛ to mun ye hinɛ ani aw fila bɛ ɲɔgɔn jogo lajɛ ani maa mun da donna a la maa mun da donna furu la fɔlɔfɔlɔ ni furu tun bɛ kɛ kabila kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ dutigi aw bɛɛ kɔrɔkɛbaw aw bɛɛ fa u b'aw ka gatigi o de bɛ taa muso ɲini ka na ni ne de bɛna muso furu a bɛ taa muso ɲini ka na muso bɛ di ne bangebagaw ma u bɛ muso di ne ma muso ma di ne kelen ma dɛ fɔlɔ ni sisan ne muso bɛ di kelen ma muso tɛ di kelen ma dɛ muso diri bɔkolo de ma. E bɔkolo ma cogo di? Ta ka se k'o kuma in ne faamu. Aw ka du bɛɛ aw ka kabila bɛɛ muso ma den kelen ma dɛ aw ka kabila bɛɛ muso dira aw de ma. I n'a fɔ a nakun ye bɛɛ de. A nakun ye bɛɛ de ye précisément e ta de ye muso ye mais muso nakun ye bɛɛ de ye donc hali ne ye ko kɛ min tɛ bɛn mɔgɔ bɛ wuli famille kɔnɔ la ka ci tigɛ la ɲɛnama. Sabanan ye mun ye a bɛ se ka kɛ fo muso furu yɛrɛ la cɛ ka fɛ bɛ se ka dɔgɔya parce que e tɛ muso in fɛ a dir'e ma dɛ mais e t'a fɛ. Toujours e b'a fɛ ka défaut dɔ ɲini muso in na pour que i k'a bila est ce que i y'a faamuya mais muso in bɛ action sugu bɛɛ kɛ pour que ka satisfaction ɲini e la e kana wo sɔrɔ ale la i bɛ taa sɔrɔ i b'i sen bɔ yɔrɔ dɔ la a b'a sen da ye
a bɛ occupé parents na a bɛ occupé no i teriw la wa i yɛrɛ a bɛ occupé i yɛrɛ la très bien i ti fɔ a kɔ cogo si la a tun bɛ fɔ ko fɛn min man di maa ye don dɔ la i bɛ nafa sɔrɔ la mais fɛn min ka di maa ye a ma nɔgɔn dɛ a kuma bɛ fɔ même misali kunkurunin dɔ d'i ma musoko la sisan i bɛ sukaro boîte ta i bɛ boîte fa sukaro la ka boîte fa ɲɔmugu la i b'a sigi diɲɛ don o don n'i bɛ don i bɛ dɔɔnin bɔ k'a k'i da kɔnɔ diɲɛ don o don n'i bɛ bɔ i bɛ dɔɔnin ta k'a k'i da kɔnɔ ka bɔ jumɛn de bɛ ban jumɛn ye sukaro de bɛ ban parce que o ka di donc diɲɛ in tɛ fɛnba ye quoi an ka muso ta an ka furu dabila muso ta ka furu dabila furu ale ni muso ta o tɛ kelen ye a cogo di n'i ye muso ta dɔrɔn i kunna n'a bɛɛ ye n'i ye muso ta dɔrɔn i kunna n'a bɛɛ ye a banabagatɔ i ta de don a kɛnɛma i ta de don a ye tiɲɛni kɛ i ta de don a ye ɲani kɛ i ta de don e de b'a dɛmɛ k'a nɛgɛ k'a don i ɲɛnada fɛ k'a k'i sago ye muso bɛɛ ye kelen ye kana bila i kunkolo la ko dɔ ka ɲi ni dɔ ye dɛ ayi dɛ dɔ ka ɲi mais ne bolo a man ɲi dɔ ka ɲi e fɛnɛ bolo nin bolo a man ɲi voilà donc vraiment an ka koliji dɔɔni k'an koliji la ji suma dɔɔni o ɲininkali n dalen b'a la lamɛnbaaw ye faamuyali sɔrɔ o la mais ne tun bɛ fɛ ka ɲininkali min kɛ sisan nɔ e yɛrɛ bɔra k'a fɔ muso ta de bɛ yen furu tɛ yen mais sisan nɔ an bɛ mun jate sisan furu de bɛ yen sisan mais muso ta tɛ yen mais sisan ne yɛrɛ ɲɛ b'a la sisan an bɛ kɔɲɔw de labɛn ni kɔɲɔ sera an bɛ hami mun na saga misi kɔɲɔ fɛnkɛ musaka minnu bɛna kɛ kɔɲɔ la quoi n ka pari ka ɲa n ka shooting kɛ bɛɛ k'a fɔ mais mun na o vu que sisan an bɛn'a kan ni min ka di min ye ko k'o d'u ma an bɛ ɲa a la kɛnɛma de an bɛna sɔrɔ ka na parents fɛ yen nɔ mun na sisan nɔ an tɛ n'a ma ɲa k'u ye ɲɔgɔn ye u ma lamɛn parce que an tɛ parents lamɛn bilen n'a ma ɲa k'o kɛra mun na parents tɛ worobɔ ni taama ni fɛn min mana daminɛ mun na parents tɛ furuɲɔgɔnma fila k'u hakili labɛn sanni ka se u ka sigi yɛrɛ don ma. Alhamdulillah ni ɲininkali diyara n ye bon muso hakilima bɛɛ o k'a sɔrɔ n'i y'a ye bangebaga bɛ den yɛrɛ lasigi ka furu ɲɛfɔ a ɲɛna o k'a sɔrɔ bangebaga yɛrɛ sigilen don furu la muso caman b'a cɛ kun sisan a tɛ furu la dɛ ne ba cogo di kuma in ka girin dɛ e ma a nana ni terme dɔ ye a ko cɛ tɛ se muso kɔrɔ a kuma bɛ fɔ i ka nasɔngɔ bɔ i ka malo ta i b'i ka so sara ni muso banna i b'a furakɛ i b'i ka facture bɛɛ sara mais a b'a ko non ko cɛ tɛ se muso kɔrɔ muso yɛrɛ bɛ bɔ ka fɛn ɲini bi an bɛ wagati min na sisan n'o fana ma kɛ muso bɛ bɔ ka fɛn ɲini ka jugu ni cɛw ta ye e bɛ temps sɔrɔ kuma jumɛn n bɛ n profiter nin yɔrɔ la ka kuma dɔ fɔ an balimamusow ɲɛna ye ne ye den musomanin 1 sɔrɔ ka den musomanin 2 sɔrɔ dis-toi que jamana kuturu de b'i bolo 1 2 dis-toi jamana kuturu de b'i bolo n'u ka éducation arrêté la dɔrɔn e bɛ n'i ka du cɛ i bɛna taa du wɛrɛ de tiɲɛ o ye tiɲɛ fo an balimamusow k'a faamuya diɲɛ ko o ko hali n'i b'a k'i furu cɛ la i k'a jateminɛ i den ɲɛna i kana kɛ surtout den musomanin kuma dɔw bɛ yen den musomanin ɲɛna i kana n'i cɛ jaabi n'a ye filanan ye mun ye i den san'a ka se worobɔ yɔrɔ ma depuis den fitinin i b'a gɛrɛ i yɛrɛ la an ka baara bɛɛ tolen don baarakɛlaw bolo bi den bɛna mun faamuya a ka gɛlɛn i bɛna furu de kɛ tubabu sɛ de b'i bolo a bɛ ten sinon depuis a bɛ ka wuli a bila minɛnɔgɔko la a bila fininɔgɔko la a bila a ka tobili kɛ mais furu tɔ ye semaine 1 na anw bɛna an den sigi an bɛ kuma o ye furu kan a bɛ ten sa furu tɔ ye semaine 1 e bɛna mun de fɔ a ɲɛna k'a sɔrɔ a bɛ daminɛ depuis duguma depuis a ka dɔgɔ i bɛ furu de ɲɛ yira a la ka taa cogo min na n'a taara a kana sigi a n'a cɛ ka se ka ɲɔgɔn faamu o k'a sɔrɔ e yɛrɛ fɛnɛ bɛ k'i occupé i ta in na mais ni dugu jɛra dɔrɔn fajiri b'a sɔrɔ mama taara sugu la ou bien a taara yɔrɔ dɔ la cɛkɔrɔba dalen bɛ so kɔnɔ cɛkɔrɔba de bɛ wuli a bɛ seli lagani de kɛ imagine toi cɛkɔrɔba bɛ wuli a bɛ seli lagani de kɛ denmuso yɛrɛ ɲɛ b'a la denmuso hakili la ko cɛlasigi y'o de ye o e ma a bɛ fɔ ko n'i ka bagan n'a sara n'a sɔrɔ i ka bagan in sɔn ka ɲi fɔlɔ mɔgɔw b'a f'i ye ko yala a ye den dɔ sɔrɔ i ya ko den in mara ka ɲa dɛ ko den in bɛ k'a ba ye o ye bagan yɛrɛ ye o ye bagan yɛrɛ ye kuma tɛ adamaden ma
Donc dis-toi que an bangebaaw ka lajɛ wa denmisɛnninw tɔbɔtɔli daminɛ depuis duguma a kana kɛ u ka mariage dɔgɔda la dɔrɔn que e bɛna mariage kumaw fɔ an ɲɛna k'a bilasira non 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 o tɛ dun mariage sera ka ban ale ti dun quoi. Mais ni dɔ bɛ dɔ la n'i y'a essayer ka sigi cogo fɔ a ɲɛna est ce que a tɛ récupérer dɔɔni wa? I bɛ sigi cogo fɔ a ɲɛna a bɛ récupérer dɔɔni mais o da ye wagati kunkurunni ye jogo tɛ mɛn jogo jogo bɛ muso la na wagati a b'a bila cɛ fɛ muso bɛna cɛ fɛ don min na jogo foyi t'a la ça je te dis hein. Muso bɛ furu cɛ ma don min na jogo jogo b'a la e m'a ye a bɛ fɔ ko muso ye mara yɔrɔ saba ya i bangebagaw b'i mara i cɛ b'i mara i denw de bɛ tila k'i mara. Donc dis-toi que muso ka mara tɛ ban quoi. Ok, o kuma diyara n ye. Mais e yɛrɛ bolo sisan nɔ conséquence jumɛn de bɛ furu saba in na? Conséquence belebeleba de bɛ furu saba in na kuma in diyara n ye kojugu. N bɛ fɛ maliyɛn musow ka nin lamɛn maliyɛn cɛw ka nin lamɛn. Mali furusa belebeleba caman ye cɛ 100 n bɛ n da don a yɔrɔ la muso filatigiw olu de ka ca la fɔlɔ ni min nana don filananko la dɔrɔn o bɛ fɔlɔ kɛ i b'a fɔ ko non k'a tɛ yen. Furusa ka ca ale côté de la parce que muso fɔlɔ e bɛna bila a bɛ taa k'a denw de to yen min bɛna sigi o bɛna den ninnu est ce que muso bɛ se ka muso den lamɔ wa? Bi a ka gɛlɛn. A ka gɛlɛn dɛ est ce que den ninnu bɛna minɛ komi u ba? Jigi ne kɔni bɛ min fɔ n balimamuso ɲɛna k'u muɲu u ka sabali u k'an sɔn furu ma u kana cɛlasigi kama u kana du dilan kama u ka sabali k'u kuma fɔ yɔrɔ woloma u k'a dɔn u bɛ conseil ta yɔrɔ min na hali musokɔrɔba bɛɛ tɛ conseil di la ye. Olu min ye caman faamu. Non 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 musokɔrɔba 100 bɛ olu ma foyi faamuya olu ye du cilaw de ye. Cogo di? Degun bɛ e kan e nana i ka degun fɔ ne ye ne b'a f'i ye dɔrɔn kana sɔn ne ma cɛ bolo dɛ kana namɛ cɛbakɔrɔ bolo dɛ a bɛ dɔ fara i ka fitinɛ kan wa a bɛ dɔ bɔ a la? A bɛ dɔ fara a kan. A bɛ dɔ fara a kan. N bɛ hakilina f'i ye min kan k'i lasabali i k'i banba i ka furu la. Ne de ko i ma sisan ko karisa sabali an bɛɛ tɛmɛna nin sira in fɛ i mun i ka sabali ala bɛ fɛn bɔ i la min ka fisa n'i ye furu tɔnɔ ye den de ye a bɛ lasabali dɛ. A bɛ lasabali. Mais ni n ko e ma ko non n'aw tɛ ɲa la dɔrɔn i ka minɛnw ta. A ma nɔgɔn. I bɛ taa ka sɔrɔ i yɛrɛ kelen don o furusa kɔlɔlɔ belebeleba bɛ cɔngɔ denw de kunna. Ne tɛ muso si nɛgɛ n'i ye furusa i denw tɛ éducation ɲuman sɔrɔ tu sais parce que munna e bɛna fɔ k'i bɛ denw ka harmonie ni e ma denw sama cɛ bɛ denw sama ba min fɛnɛ bɛ yen n'o kɛ ka occuper denw na denw bɛ énerver surtout den musomanin a b'a fɔ e de kɛra sababu ye k'anw ba la ta to a tɛ don ɲɛnada fɛ. A bɛ ten. Denw a caman na plupart a musomanin tila bɛɛ kɛlen don appartement tala ye sisan a cɛmanin tila bɛɛ kɛlen don dɔrɔgu tala ye. Donc i bɛna se yɔrɔ la dutigi b'i sigi k'i bolo da i kun i denw wolo mais den t'i bolo. A bɛ ten. Ba fɛnɛ e bɛ cɛlasigi yɔrɔ wɛrɛ min na i degunnen don parce que munna hakilina bɛɛ b'i denw kan hali ni nana taa furu cɛ wɛrɛ ma toujours a b'i kunkolo la est ce que ne denw bɛ cogo di bon est ce que i bɛna ni denw cɛ wɛrɛ in fɛ u bɛna se k'u adopter yan? A ka gɛlɛn. Donc ni min fɔ an balakaw ye u ka sabali u ka muɲu u ka sabali cɛw fɛnɛ ka sabali cɛw ka dɔn ko furu tɛ jɔnya ye furu tɛ jɔnya ye furu ye ɲɔgɔn faamuya de tin furu donna min kan an ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ an ka sabali an ka dɔn ko ɲɛnama ye nin wagati kunkurunin dɔrɔn an ka furusa dabila nafa foyi tɛ furusa la n'aw tɛ ɲɔgɔn faamuya to ka sigi ka kuma manque de communication a jɔdaba de b'an ka furu kɔnɔna na. Est ce que communication yɛrɛ bɛ communication jɔdaba de b'an ka furu kɔnɔna na. Mais est ce que a bɛ yen sisan? A tɛ yen mais a ka kɛ yen. An ka cɛkɔrɔbaw n'u ka ko bɛɛ u tun bɛ ko décision ta u tɛ foyi sara muso la mais sufɛ i bɛ taa sɔrɔ u bɛ muso sigi u b'a ɲininka mais bi anw de bɛ ko kɛ dɔrɔn parce que ne de ye n ka dutigi ye c'est moi le chef dis-toi que i ni maa dɔ de bɛ yen wa i kelen tɛ quoi n'i y'a mɛn du muso de don a bɛ ten ne bɛ n ka so n bɛ n ka taa i jɔ sisan n b'a ban n bɛ bɔ n bɛ taa baarayɔrɔ la jɔn de bɛ so muso jɔn de bɛ entretien kɛ muso jɔn de bɛ dumuni di yan muso jɔn de bɛ denw entretenir muso bon ni muso tɛ est ce que furu bɛ yen a ka gɛlɛn voilà to furu b'an balakaw de bolo u ka sabali u ka cɛw to yen an ka ɲɔgɔn lamɛn n'an ye ɲɔgɔn lamɛn dɔrɔn an bɛ lafiya mais o yɔrɔ la est ce que a da fɛnɛ tɛ cɛw la
Ay bobulul ba be cɛw la me ko de f'i ye o. Parce que bibi na n'i y'a ta k'a lajɛ fierté bɛ cɛ sama la sisan nɔ dɛ u yɛrɛ ɲuman na ne de y'i ta ka na nin ye hali n'i ko k'i b'a dɔw bilasira u tɛ sɔn o ma dɛ parce que olu bolo olu de ye cɛ ye. Et puis n bɛna kuma furusa yɛrɛ base ba dɔ fɛnɛ kan bi en réalité cɛ caman bɛ muso caman bɛ cɛ caman kun furusa kɔlɔlɔ yɛrɛ yɛrɛ cɛw bɛ ka kulonkɛ fɛn dɔ la man ka kulonkɛ o la dɛ miliyari bɛ k'i kun muso to yen o kama i bɛ diɲɛ ko bɛ kɛ muso ye muso to yen o kama muso bɛ fɛn fila su in fais attention ni ne ye furu ye su in de ye furu ye mun bɛ fɔ a ɲɛna su in de ye furu ye mɔgɔ n'a muso bɛ kɛlɛ sisan kɛlɛ dɔw bɛ bololankala b'a ban i ni muso bɛ kɛlɛ sisan i b'a tigɛ a ɲɛ kan a bɛ funu a minɛ dɔrɔn i ka i bolo d'a kan i k'a sama ka na yan fɛ i k'a bali dɔrɔn i k'a fɔ ko cɛ ye fɛnɛ sa ni tɛ kɛlɛ muso a minɛ i ka don n'a ye so kɔnɔ a bɛ bɔ sisan sisan kɛlɛ ti kɛlɛ ti taa yɔrɔ jan cɛw k'u yɛrɛ ɲini fɔlɔ cɛkɔrɔbaw y'u yɛrɛ ɲini cogo min na cɛw k'u yɛrɛ ɲini ten n'i y'a mɛn cɛya in de don dɛ sinon farisogo in tɛ furusa 120 bɛ yen n'i ye muso mankan mɛn ka ko daganin dɔ bɛ yen n t'a fɛ k'a dayɛlɛ ayi dɛ cɛbakɔrɔ su man di dɛ ni su jara dɔrɔn mankan ka dɔgɔ walahi ne ba ni su ka di dɔrɔn mankan ka dɔgɔ mankan 120 bɛ yen n cɛ tɛ ka foyi ɲɛ n cɛ tɛ ka foyi ɲɛ n cɛ tɛ ka foyi ɲɛ kana considérer wari la dɛ cɛ ɲininka ka ɲa. Mais est-ce que hali n'o bɛ ni considération tɛ yen nɔ est-ce que a bɛ taga parce que n'i bonyanen tɛ fɛnɛ ni considération bɛ na en tant que o ɲuman bɛ yen considération bɛ na e tɛ se ka ni ɲuman kɛ muso ye sa k'a bɛ gonfler ka yɛlɛ sa ayi n k'a b'a majigi k'i kunbɛn de ale bɛ majigi k'i kunbɛn de ni nin duman bɛ yen dɔrɔn n'o ça va. D'accord. Awɔ. Mais e yɛrɛ bolo sisan nɔ bangebaga fila jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye ni parce que san'a ka se furusa yɛrɛ ma kɛlɛmisɛnnin ni fɛnw mana caya bangebaga fila yɛrɛ jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye furuɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ walasa camanba bɛ se ka bɔ furusa in na cogo min na. Alhamdulilayi bangebaga jɔdaba de ka bɔ a la mais n bɛna min fɔ an balimamuso ɲɛna muso bɛ yen n'i bɛ to ka n'i ka kuma f'i ba ɲɛna i ka degun. Hakɛ to dɛ i y'a ka telefɔni di a ma dɛ a d'a ma i y'a ye an tɔɔrɔ. An balimamuso ne bɛ nin yɔrɔnin fɔ an balimamuso ɲɛna muso bɛ yen n'i b'a fɛ ka furu ka mɛn si la kana to ka n'i ka degun fɔ i ba ɲɛna. Cogo di. Voilà a man di muso y'a den ka tɔɔrɔ muso t'a den tɔɔrɔlen fɛ hali cɛlama ye ni muso ɲɔgɔn cɛ n'i tora k'a fɔ i ba ɲɛna ka furu tɛ mɛn si la i cɛlama filanan ye mun ye i cɛtɔ kana ni muso kɔrɔ fɔ mɔgɔw ɲɛna. O yɔrɔnin fɔ dɛ. I muso kana hali n'a b'i faga kana kɔrɔ fɔ mɔgɔw ɲɛna sinon o t'a bonya. I sinsin o kan yɛrɛ de. N bɛ nin fɔ an cɛlakaw ɲɛna kosɛbɛ musow fɛnɛ kana n'i cɛ kɔrɔ fɔ mɔgɔw ɲɛna sinon o t'a bonya. O ye tiɲɛ ye. Hali ni cɛ b'i faga i kana na bɔ n'a ye k'a kɔrɔ fɔ mɔgɔw ɲɛna donc muso t'a den kɔ bila diɲɛ kɔnɔ tɔɔrɔ man di a man di muso y'a den ka tɔɔrɔ donc n'i b'a fɛ i ka furu ka si sɔrɔ i b'i ka furu kuma fɔli dabila i bangebaga ɲɛna i bɛ maakɔrɔba dɔ ɲini i dalen bɛ min na min bɛ se k'i bilasira i ka furu kana sa mais kana to ka t'i ka furu kuma f'i ba ye. Mais a tɛ t'olu kɔ sisan baw bɛ se min na dɔrɔn u tɛ se k'a fɔ den in na karisa depuis ne donna cɛ kun ma deli ka sauter o fɔbaga ka dɔgɔ karisa depuis ne donna cɛ kun ma deli ka furusaminɛn ta i bɛ t'i ba yɛrɛ ɲininka sisan k'i b'a fɔ a ɲɛna ko munna furusaminɛn tali ma a b'a f'i ye ko non ko est ce que nin don in na i fa ye ne bugɔ ne yɛrɛ bolila ne ye fitinin ye n taara yan ta i ba b'a f'i n'i ma farati i ba b'a f'i ye direct i fa y'a bugɔ ale de bɔra ni e yɛrɛ fitinin ye e min taara ɲininka a b'a f'i ye tan donc tout à fait furumuso kana to ka tigɛ kuma la ka n'i ba ɲɛna musokɔrɔba fɛnɛ ni den taara f'i ɲɛna ka n'a cɛ bɛ ɲɔgɔn na a fɔ a ɲɛna ko sabali an yɛrɛ ye nin bɛɛ tɛmɛ nin bɛɛ bɛ ban nin bɛɛ bɛ ban fɔ a bɛ tila ka lafiya donc muso k'a bila u kunkolo la furu diya ye wagati kunkurunin dɔrɔn de a tɔ bɛ kɛ tin de ye misaliya surumani na e ni ne bɛnna kare kɔnɔ sisan i ye ne ci ko ne ka t'i ka nin kamera in san ka na ne taara san mais i taara f'i fa ɲɛna
ah karisa ne caméra do a diyara ne yɛrɛ m'a fɛ i ka taa san ka na di yan e fa yɛrɛ y'a sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ a taara se caméra tigi ma a taara caméra san ye a tagamana na caméra ye a nan'i sigi a finna ah karisa ma caméra in sɔrɔ nɔgɔya la dɛ a sɔrɔli gɛlɛyara dɛ a dira ma tan kangari dara ɲɛ tan kangari dara ɲɛ tan caméra in ma di e ma dɛ caméra in dira ne de ma donc n ka caméra de don est-ce que i y'a faamuya donc i hakili to caméra in na dɛ est-ce que o minɛcogo ani ne taara min san ka na o minɛcogo bɛ kɛ kelen ye i bolo wa a tɛ kɛ kelen ye voilà parce que i ka mɔgɔ ɲɛnama da don a la furu bɛ kɛ ten donc e yɛrɛ bolo an ka segin kɔrɔlen ma an ka segin kɔrɔlen ma an ka furu kɛ kabila ni kabila du ani du an kana furu kɛ n ye jeliba dɔ ta kare kɔnɔ ye jeliw b'a hakɛ to yɔrɔ la du o du jeli dɔ bɛ du bɛɛ bolo voilà kabila de bɛ jeliba da u ka maa dɔ kan u bɛ taa furu kɛ a karisa aw bɛ taa sigi karisa e y'a mun ye nin y'an ka jelikɛ ne y'a balimakɛ ou bien ne y'a kɔrɔkɛ ou bien ne y'a fanicinin mais sisan furu dɔw bɛ yen furusa yɛrɛ kuma bɛ wuli i t'a dɔn i bɛna maa min wuli parce que maa min cira o tɛ maa lakodɔnnen yɛrɛ a fɔ ne nana dɔrɔn jeli de don dɔrɔn a nana furu tagama dɔrɔn a taara donc furu problème bɛ wuli aw bɛna jɔn de wuli sisan a ka gɛlɛn a ye inconvénient belebeleba bɛ yen ka di na voilà donc bangebaa musomanw ka sabali ni denmuso nana u ka furu kuma f'u ye u ka hakilina ɲuman f'u ɲɛna cɛmanw fɛnɛ kana t'i ka furu kuma kɛ gɛrɛnna kuma ye ayi dɛ ne bɛ fɛn dɔ kun muso bolo e t'o kun dɛ ne y'a fɔ ne b'a ko n tɛ jɛn n'a ye kana sɔn ne ma muso bolo k'a sɔrɔ n bɛ k'i nɛgɛ k'i ka du tiɲɛ k'a sɔrɔ n bɛ fɛn dɔ ko e t'a kun jabɛti wa merci donc maa si ni si ka du mara tɛ kelen ye ne ka nan ka mara singa e ka mara ma n'o kɛra furusa kɔlɔlɔw bɛ dɔgɔya mais an bɛ se ka mun de kɛ sisan nɔ walasa ka caman ba bɔ nin na parce que an b'a ye furu caman bɛ sigi sisan mais a caman tɛ tɛnɛni ta ka taa sɔrɔ dɛ bon solution min bɛ furusa na bi furu cɛw ka communication caya an ka orgueil bila nin ye muso de ye wagati min na ne bɛ taa nɔfɛ n b'a nɔfɛ kanu na wagati min na n bɛ taa nɔfɛ wagati min na temps bɛ n bolo temps bɛ yen n b'a wele tile kɔnɔ siɲɛ joli a ka ca n bɛ vocal caman siɲɛ joli yɔrɔ a ka ca dɛ temps bɛ n bolo n bɛ taa nɔfɛ sisan taw mun na n ye muso furu depuis a furula ka don n fɛ a ye kalo kelen ka kalo fila kalo saba kɛ journée yɛrɛ bɛɛ ne ka appel tɛ don a kun n bɛna exemple misaliya fitinin dɔ fɔ an balimakɛw ɲɛna sisan ni ni muso bɛ kɛlɛ la i ni muso n'aw bɛ kɛlɛ la i sigilen to i ka baarayɔrɔ la dɔrɔn i ka vocal dɔ caman o ka d'an ye dɛ karisa ɲɛnafin nana dɛ i ka boto bɛ cogo di i b'a dɔn ko nin dumuni nege bɛ ne la i ka plan dɔ ta réseau kan dɔrɔn i k'o foto envoyer a ma hali n'a kunna wari bɛ bɛn 400 ma a bɛ t'o ɲini hali n'a kunna wari bɛɛ bɛ bɛn a ma o ka d'an ye dɛ ka na k'a dilan ka na i b'a dun fitinɛ ma dɔgɔya yɔrɔ fitinɛ dɔgɔyara e ni muso bɛ kɛlɛ la muso dalen bɛ e b'i da ka kɔ dɔn ale ma da ka kɔ dɔn non mais musow ka sabali kosɛbɛ hali ni e jo b'a la jo bɛ k'i fɛ segin kɔ i ka cɛ yafa ɲini cɛ fɛnɛ n'i ye waliden tɔɲɔ yafa ɲini a fɛ a tɛ foyi k'i la a t'i bɔ cɛya la a t'e bɔ i ka dutigiya la e de y'a tɔɲɔ f'a ka yafa i ma a ka ca Ala fɛ n'an y'olu fara an bolo la ka majigin fara an bolo la ka sigi ka kuma fara an bolo la an m'a fɔ ko furu tɛ sa dɛ mais a bɛ sa yɔrɔ o yɔrɔ o b'a sɔrɔ caman kɛra dɛ o ye tiɲɛ ye voilà i ko kuma diyara n ye mais est ce que a caman fɛnɛ ba tɛ sɔrɔ an ka mara yɛrɛ kɛcogo fɛ yan parce que généralement an ka mara la sinsin bɛ kɛ muso de kan donc c'est normal cɛw bɛ mɔn ni orgueil ni fɛn dɔw ye parce que généralement a fɔ ko muso de ka muɲu o de ka sabali depuis fitinin i b'a ye du kɔnɔ a bɛ ten i bɛ kɔrɔbaya n'a ye wa fana kelen de bɛ don i kulo la mais est ce que o min bɛ fɔ musow yɛrɛ sigilen don n'o ye bi yan a caman sigilen don n'a yɛrɛ caman b'a lamɛn dɛ maniyamuso 100 ni 20 ka furu bɛ sa ne ba hali sura ne ye nin débat dɔ kɛ muso filatigi caman bɛ yen o muso fɔlɔ bɛ sauter muso fɔlɔ bɛ taa tiɲɛ tɛ wa mais a bɛ fɔ de ko cɛ y'a muso gɛn ou bien a ye muso kura furu a banna tɔ in na o bɛ fɔ o tɛ fɔ wa k'a sɔrɔ n'i y'a réalité 100 sarada la i bɛ taa sɔrɔ 90 muso fɔlɔ bɛ abandonné foyer kɛ mais est ce que o tɛ sɔrɔ a kɛcogo fɛ ayi hali n'a kɛra kɛcogo la
i kana abandonner foyer solution bɛ sɔrɔ a la. Mais dusukun tɛ kuru ye n'a bɛ kuru nka wagati fɔ ka mun ɲɔgɔn kɔrɔ cɛ fana y'a kɛ sabalibaga ye cɛ 120 bɛ ne filanan furu i bɛ si fauteuil kɔnɔ f'i ko supporter i bɛ ko seli daga la f'i ko supporter i bɛ dumuni kɛ kɛnɛma f'i ko supporter i ka fini tɛ ko i b'o supporter minnu b'u ka furu fɛ kɔni minnu t'a fɛ ko muso kɛ est-ce que i y'a faamuya mais o bɛɛ la muso bɛ abandonner foyer de kɛ u bɛ ba cɛ la pewu u bɛ dilan tigɛ. mais e bɛ k'i sinsin muso filatigiw ta kan caman bɛ yen nɔ fɛn t'olu bolo yɛrɛ kelen ni kelen na o caman yɛrɛ ka ca sisan. o bɛɛ ye abandonner foyer in caman bɛ yen fana bɛ yen e cɛ bɛna bɔ baarayɔrɔ la jɔn bɛ sɛgɛn cɛ a ka kɛ cɛ bɛ taa baarayɔrɔ la muso tɛ taa baarayɔrɔ la ni cɛ nana jɔn kan ka kunbɛn jɔn kan ka labɛn ka kunbɛn muso mais wa e ka sɔrɔ i fana ye labɛnni wari di dɛ labɛnni wari de fɛn bɛɛ tɛ wariko ye sa an bangebaaw tun bɛ yen fɔlɔ wari tun t'olu bolo an bɛ o tɛ sisan yɛrɛ fɔlɔ fɛn dɔw tun bɛ mɔsɔn fɔlɔ mais sisan o tɛ mɔsɔn dɛ e filɛ nin sisan i bɛ taa sɔrɔ i terimuso dɔ bɛ yen ale bɛ se k'i kunkolo dilan wagati bɛɛ wariko t'a la a tɛ taa salon na yɛrɛ i b'a sɔrɔ a b'i voisinage la yen dɔrɔn i kunkolo bɛ dilan wagati bɛɛ complet fila de b'i bolo ni cɛ na wagati sera i k'u k'i jɛ k'i pari k'a kɔnɔ i sigi ka so kɔnɔ i occupé denw na o y'a ye mun bɛ na dɛ i bɛ mun na waati fɛnɛ dɔn na wagati a nana heure o heure n'a nana hali 2 heures du matin i da i k'a kɔnɔ i parler a b'a bila o temps bɛ kuma de wagati bɛ kuma mais exemple surumani di yɛrɛ ma sisan ne ye kana ne filɛ tan na ne dɔgɔnin bɛ ne dɔn ne tun bɛ si boîte kɔnɔ de ne tun bɛ si boîte kɔnɔ de tuma dɔw la n bɛ to baarayɔrɔ la fini bɛ n bolo yen n bɛ fini don n bɛ continuer don dɔ la n nana 4 heures du matin voisine dɔ ko muso ma ko karisa ni kun ye cɛ natɔ de a ko awɔ a ko ne ye nin kɛ ne bɛ si kɛnɛma voisine y'a fɔ mais a t'a dɔn ko ne bɛ so kɔnɔ ne muso k'a ma ko karisa i b'i cɛ dɔn ne bɛ n t'a dɔn ni ne ye da sɔgɔnta ye ne kunna jalen a kana sini mais bi ne mɛnnen kɛnɛma o ye 22 heures ye a kan ka fɔ va juger madame kan ka fɔ voilà sinon est-ce que ne yɛrɛ bɛ se o kɛ i mun y'i ka sabali wagati b'a juger a bɛ tɛmɛ i n'i ka muso fɛɛrɛw ye mori baara tɛ suma baara tɛ i kana décourager a bɛ tɛmɛ a bɛ nin bɛɛ kɛ a bɛ girin a bɛ tɛmɛ ni kɛnɛmala ma nege bɔ a la kɛnɛmamɔgɔw bɛ kɛnɛmala nege bɔ a la a bɛna ɲɛsin e de ma o t'a bɛɛ ye dɛ est-ce que o y'a bɛɛ ye a bɛɛ bɛ laban o de ma n'o ma nege bɔ a la kɔrɔ b'a nege bɔ a la n'o ma nege bɔ a la sɛgɛn b'a nege bɔ a la a bɛ boli ka taa minnu nɔfɛ kɛnɛma k'olu b'a nɛgɛ ka taa minnu nɔfɛ kɔni kumakan dumanw fɛ u b'a nɛgɛ nɛgɛ mais olu mago t'a la olu mago b'a poche kɔnɔna in la donc fɔ muso k'a dɔn ko n sigikun ye cɛ de ye n sigikun ye cɛ somɔgɔw de ye n sigikun ye furu de ye ni kasange tɛ ne tɛ bɔ yan est-ce que i ka kuma in faamu ni muso y'a bila a kungo la ko kasange tɛ ne tɛ bɔ yan i bɛ furu in minɛ i b'a minɛ ala kama i bɛ sigi ala kama sigili la ni muso sigira ala kama furu sigi la dɔrɔn i b'a ye fɛn bɛɛ bɛ sira sɔrɔ mais o y'a ye fɛnɛ ni mun fɛnɛ tɛ violence ta k'i sɛgɛrɛ dɛ violence in bɛ ban sa ko mɔgɔ fila de bɛ kuma n bɛna cɛkɔrɔba dɔ ka kisa di ma sisan muso taara de ko karamɔgɔkɛ ka baara ka ye n tɛna karamɔgɔ tɔgɔ fɔ sɔn n yɛrɛ b'a tigi dɔn ko karamɔgɔkɛ ka baara ka ye pour que a cɛ b'a bugɔ kuma bɛɛ pour que a k'a bugɔli labila karamɔgɔkɛ ka yan sini i bɛ na a nana karamɔgɔkɛ ye bitɔn dɔ ta nasi dɔ d'a ma a taara ko ni cɛ cira ɲɔgɔn na dɔrɔn k'i bɛ nin k'i da kun i b'i da kun i kana kuma dɛ n'a y'a ta bɛɛ fɔ dɔrɔn i bɛ nasi siri kogo la komi semani fila di ma n'o jaabi yɛrɛ minɛ i bɛna fɔ muso taara n'a cɛ man kan dɔrɔn a bɛ teliya a bɛ taa ka bitɔnni ta a b'a ka da kɔnɔ a b'a da kuru n'a ye cɛ bɛ pɛrɛn cɛ bɛ fiyɛ ka da k'a tɛ kuma cɛ b'a to cɛ b'a sigi a to siri kogo la finalement fo mankan nana ban pewu a nana taa sisan k'a bɛ wari di karamɔgɔkɛ ma ko vraiment ko baara ɲɛna ko kɔni k'a ye bugɔli dabila pewu karamɔgɔ ko dawɔ k'i sigi karamɔgɔkɛ taara bitɔn ta ka na ko bɔn ani finfin ko ne ma nasi d'i ma dɛ ne ye ji ni finfin de k'a la k'a d'i ma dawa de k'a la k'a d'i ma e ni cɛ ka kɛlɛ e bɛ cɛ da la n'a bɛ kuma e bɛ kuma o de bɛ na ni violence
ni cɛ bɛ kuma dɔrɔn i b'i makun maliyɛn cɛ ye wuradi ale ye wuradi o de ka d'ale ye fo a ye d'a ma dɔrɔn muso ye ta ye sokɔnɔla mɛ kɛnɛmala di cɛ ma i ka furu bɛ so o bɛ bɛn kɛlɛ bɛ dɔgɔya. O faamuna. An bɛ ɲini ka se jɛmukan yɛrɛ kuncɛma yɔrɔ ma. Dakuruɲɛ laban jumɛn b'e bolo ale ni folikan laban jumɛn b'e bolo ka lase an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma? Ok, dakuruɲɛ laban min bɛ n bolo ka se an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma maliyɛn cɛ ani muso n bɛ bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'aw yɛrɛ fo ka min fɔ an balimamuso n'an balimakɛw ye an ka dɔn ko furu ye Ala ka kɛ de cɛ bɛɛ n'a muso si baara de don n balimakɛw k'a dɔn ko waliden de b'u ka so duman to yen ka na sigi e kun ka na k'a b'i dɛmɛ k'i ka du dilan ka na k'i faden a minɛ a dɔ ko Ala de y'a k'i garisɛgɛ ye furumuso fɛnɛ i bɔra ka so i nana de k'i ka cɛ faso dilan i mana fɛn min na i k'a bila i kunkolo la i mana fɛn min na i nana furu de la i nana Ala ka baara de la Ala de ko kan ka furu kɛ n'o tɛ furu kun tɛ kɛ donc a bila i kunkolo la ko Ala baara de don ni cɛ ye ko ko kɛ n b'a di Ala a ka ca Ala fɛ Ala bɛ fɛn bɔ la min ka fisa ni cɛ fɛnɛ ka mun ka sabali bi f'an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ de ko ka ca ni muso ma sabali cɛ o ye cɛw ma sabali ɲɔgɔn kɔrɔ muso kɔrɔ furu tɛ yen A ka gɛlɛn. an bɛna kɛ sababu ye ka dɔw ka ɲɛnamaya la parce que ni den kelen ni fila ni saba bɔr'i la ka ban e ma sabali e den wolo ka di cɛ ma i den lankolon wolo ka d'a ma surtout balaka ni den bɛ furu tɛgɛ bɛ jɔ ko karisa denmuso ta tɔ ko min ba bɛ taa min ba bɛ taa donc cɛ jeunes surtout jeune nakaw n bɛ nin f'u ɲɛna u ka sabali ne ye waliden ta ka na bila i ka so a bɔr'u ka so kɛnɛmala ko in to yen sa to so kɔnɔ waliden de don a dɔn k'i ye waliden de ta erreur min don anw bɛɛ y'a koni ka tɛmɛ mais bi ne yɛrɛ maloyalen don anw bɛɛ y'a koni ka tɛmɛ erreur de don denmisɛnninya la i t'a faamu mais n'i y'a bila don min na i bɛ maloya i kun bɛ masu n'a ye an ka kɛnɛmala to yen an ka gɛrɛ walidenw na a ka ca Ala fɛ i bɛ gɛrɛ waliden na n'aw bɛ ɲɔgɔn faamu furusa bɛ dɔgɔya fɔ ɲɔgɔnkɔ bɛ dɔgɔya communication kana bila i kunkolo la ko muso de tɛ don non cɛ bɛ yen n'a muso y'a dɛmɛbaga ye i terikɛ n'a muso de y'a dɛmɛbaga di to a kɛ i tɛ kuma la fo ka diɲɛ wuli i terikɛ n'a muso kɔni y'a dɛmɛbaga di to a kɛ i terikɛ i tɛ kuma la fo ka diɲɛ wuli mais ni muso ma k'i dɛmɛbaga i b'i ka ɲɛnamaya fɛn fɛn ɲini fu de don a bɛɛ bɛ tiɲɛ A gɛlɛn. ne min bɛ k'a fɔ ne y'a exemple fɔra k'anw ye bi wagati min na n kun bɛ orgueil kɛ ni muso ye n kun bɛ siɲɛtaw kɛ ni muso ye n bɛ bugɔliw kɛ n'a ye mais bi n yɛrɛ y'a ye nin si tɛ a ye ɲɔgɔn faamu aw ye ɲɔgɔn furu ɲɔgɔn safunɛ ni bɛɛ ma min ɲa kɛlɛ t'o ɲa i b'a ye hali denw ne filɛ nin ye sisan ne ka tɔɔrɔ dan ye kɛnɛmala ye alhamdulilah n bɛ Ala fo k'Ala barika da ne ka tɔɔrɔ dan ye kɛnɛmala ye ni n donna n ka so ka ban dɔrɔn c'est fini alhamdulilah O ye taari ye. voilà donc fɛn min nana n'a ye o ye yɛrɛmajigin sɔn a ye kɛ ɲɔgɔn furu ɲɔgɔn safunɛ kɛnɛmala in to yen wagati kunkurunin dɔrɔn de don a bɛ tɛmɛ o kɔni n ka kumakan laban ye ka fɔ jeunes na. Ok, o diyara n ye. Isamaki, an sera jɛmukan in kuncɛma yɔrɔ ma. N dala la k'a fɔ an ye baro min kɛ bi a ye caman faamu a la ne bɛ dansigi kɛ an ka bi jɛmukan na ni o tun bɛ Mali Kunnafoni TV sanfɛ aw ni ce aw ka lajɛli la aw k'an bɛn jɛmukan wɛrɛ.